قومك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الحساب والجزاء وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. amina damina aya munu nabi ubo kuma nafigu de ka nafigi adamade min be kuma min fo idda kono ongani atila o de nafigi am be nafigi ya famiya chugo mina mo be mo ka kuma uta ka fo nyogonye o te nafigi adamade be kuma min bo adda kono tayre kono ودي منافقين دوني عربوبا ولا كنا ما من بمغوكا كما ولا سينيونا ابا فيكا وبلا نيونا وين نمام دي قتات نمام من منافقي الذي يظهر خلاف ما في بطنه فمن باكونو ابي فين ورفو موينا من توي utun kacha madina kono kosobe madina falen tumbe munafiki chama de la hale alakira yere ka militaire chama de tumbe munafiku do utumbe ta alakira no fe ni kele kera fen sorla ambe fen soro mutata kele ke alakama alako alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila taghut. Qur'ana kono ni alako alakira ko alam tara nasru aba waqti de la ima yewa nasru alakira ka waqti do oye ru'yal basariya de oye nye yelide ni ala kira ka wakati te oye ru'yal irfaniya kodon yeli akuma kurai alam ta'lam ima dowa doni baka do konno akurai yere yeli de parce que ala ka kuma kan kafsani nye yeli na ala ko ala kira alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ashabul fil nana samina ala kira wolola usandila ata kalama ala kira ata kalama mais ala ko eske maiwa ka akuro kuma kore ala kira kadala kombe kuma mi finyana o de chien katami ere nyebe mi nyebe mi wahamu bisika kola trompele bisika kala mais ala be mi finyana trompele tala o yeli yere de ramaden kanga dawla katami nyebe mi
ni yoro ina ala kira nyabala parce que ala kira yere ka wakati dala ala ko alam tara ila alladhina yaz'umun inya thabala mu'minun bafu dala za'mu arabukan mundo ni baga doko kuma minin galon kasuru ambo de foko za'ama qala fulan karsakota haka fulan karsakota meni ko za'ama fulan o kore iyere bado kafaka kuma kanin galon ka cangalo tigalado kafo za'a bude ko so alako inyate mo munu ubafu annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik ubafu dalembe kitabu mumbu bolo dalembala kitabu mimbe efana bolo dalembala uluye mu'minu de sani ikana utumbe nabillahi isa ka dineka nabillahi musa ka dineka ina len ko fe ufarli kay ka dinara o dule o yo fonu dade o yo fonu dai yuriduna an yatahakamu ila taghut wa fe ka takiri bulu de fe utafe ka kiri ala kira fe wa qad umiru an yakfuru bi udunyu nyamari al kanna kuka kafiriya ni bolu nunu ye kutoy malangolo munu tumbu chamachela ni ubu batu kutoy wa yuridu shaytan an yudillahum dalalan ba'idan shaytan ba fe ku fili min kaja ni tien kisa do be aya ina ka fo yahudiya do di islama do de bilala nyogona islama yi munafiki de islama nyumante yahudiya keko angata muhammadu fe angata kiriye yahudiya ke de ofo mun ko sabo fo parce que bado ala kira te fara mogoy ko te fara mogo sik abe tiye don awa te fara mogo ate tiye adamade laje ni tiye abe tiye de laje ni na kaka itado iye islamayo abadima iye kafiriyo ala kira makotal ale ko islama kenye angata muhammadu fe nega jurde bila angata fe angata kiri yahuda ke ko ay ko angata muhammadu fe angata kabl ahbar angato fe oye jifu dode oye jifu kaduni bagaba dode yahuda ke a forcer angata muhammadu fe namata mahamudu fe dro ne teta yorore asona utala la krafe ala kra kirila u yekuma fudro ala kra ko islama kay tiati bolo tiabe ni debolo aka warda ko bole akon non teso angata abubakar siddiq fe utara abubakar siddiq fe u fana kirike a chogo ya kelena u bole ko ay angata umaru fana fe min beni kuma yimbe fo islamado ala de munafikin utara umaru fe kiriye kelende tiye kelende islamiya kono tiye kelende portu chamantala kiri kero chogoy kissa do be ko umaru ko islama kenye tuma mino yuka kuma fo yahudiya ke ko sana angani fe antun tara ala kira fe de muhammadu fe de o ye nin de fo nyana antara abubakar fe ay nin de fo nyana ko umaru ko akoko fangane e a umaru de fe umaru ko ina na ne de fe ko makono ya sambena ko atara buru takana chayin faka o teche islama mode islama faka wala ko qur'ana kono ma kana li mu'minin an yaqtula mu'mina mu'mini manka mu'mini faka islamiya ni mu'miniya ni ya kelen fo akore ufla bede ni ko innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa yurla islamani mu'mini tekelaye min ni islama tofo ikambe abedema ni mu'mini fana tofo ikambe islamani mu'mini bedem wode ko so kafo umaru e cheyin fa ote cheyin ote kecha o kecha defense batle
akera cogo kiri do de koni kera mogo do be kiri ko nana mogo min ko ale islamay kasoro islamate ala ko wa qad umiru an yakfuru bi ala yu ñamariya u ka kafiriyani fen wore kiriye ni alate ni ala kira tayinte ala ye be ambe ñamari wa yuridu shaytan an yudillahum dalalan ba'idan shaytan de ba fe ko fili min kaja ka bo tiɲɛla o ye kumakan in jigina mɔgɔ min kama donibagaw b'a fɔ ko al-ibra bi umumi lafz la bi khususi sabab an bɛ min jateminɛ o ye est-ce que kumakan in b'an bɛɛ de ta wa ou bien kumakan in ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ kelen de ma kumakan b'an bɛɛ de ta ni an bɛ misiri kɔnɔ yan Bamakɔ kɔnɔ yan mankan bɛ wuli mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ yan misiri kɔnɔ mɔgɔw bɛ sugu di ɲɔgɔn cɛ ka kumu fɛ a ye kɛlɛ dabila alimami bɛ taa fɛ ou bien alimamiw b'u wele ka sigi ka ko a b'a fɔ non f'an ka taa tribunal la ani nin bɛɛ de ye kelen ani nin bɛɛ de ye kelen n'i ye silamɛ ye ni ko y'i sɔrɔ silamɛw bɛɛ dɔnnibagaw dɔn n'u ko n'an ka kuma an k'aw bɛɛ i kana baw la kana baw la adamaden yɛrɛ de bɛ walɛri dɔ i yɛrɛ la n'i yɛrɛ ye walɛri bɔ i yɛrɛ la o ye fɛn wɛrɛ dɛ a bɛ taa a bɛ kuma a ka ca Ala fɛ aw bɛ fara ɲɔgɔn na ka sɔrɔ aw tin bɛ ɲɔgɔn na o ye silamɛya ka kiri dɛ silamɛya n'a ye mɔgɔ fila fara ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn kanu de a tɛ fara ɲɔgɔn na abada mais n'i taara kiri yɔrɔ wɛrɛ la yɔrɔ minnu tɛ silamɛya yɔrɔ ye i bɛ se k'i ta sɔrɔ mais hinɛ tɛ to yen hinɛ tɛ to a ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnamaya in dun bɛ komi adamaden sen bɛ dugu ma saya bɛ dugu ma n'aw ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a bɛ se ka kɛ bi e de ta b'a la sini a bɛ se ka kɛ a fana ta b'i la dɛ kumakan in bɔ de ɲɔgɔn ni ko y'an sɔrɔ Ala kan'a kɛ an ka taa an ka mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ye diinɛ mɔgɔ ye minnu bɛ se k'an waaju k'an bilasira nin ma ɲi karisa i bɛ baara min na nin ma ɲi dɛ i y'a tɔɲɔ dɛ a b'a faamuya a yɛrɛ bɛ jɔ a la k'a fɔ vraiment tiɲɛ don a bɛ se k'a sara ni dɛsɛ kɛra pewu an dɛsɛra mɔgɔ min na o tigi de bɛ aya bɛ kuma o tigi de kan an dɛsɛra mɔgɔ min na nafolotigi ko an ka taa imamu fɛ an taara imamu fɛ imamu ye tiɲɛ fɔ a ko n t'a sara ni dɛsɛra i bɛ taa n'a ye fanga la fanga min bɛ se ka wari minɛ a la k'a d'i ma ale bɛ perdre fɛn fila bɛɛ la a perdila ani Ala ka relation na a bɛ perdre a bɛ wari fana sara dɔgɔyama sira kan sira min n'a ma ɲi wa idha qila lahum ta'alaw ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasul n'u ko ye a ye na an ka taa Ala ye min jigi ani Ala ka ciden fɛ ra'ayta al-munafiqina yasudduna anka sududan i bɛ munafiqu ye u bɛ sira ɲɛ tigɛ ɲɛ a fɔ an tɛ taa yen an bɛ taa kiri faamaw de fɛ a tɛ sɔn i b'a deli ka dɛsɛ a tɛ sɔn fa kayfa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim o kɔnɔna na ni kojugu y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ka ɲinini fɛn na a ka koɲa bɛ kɛ cogo di a ka koɲa bɛ kɛ i bɛ se ka kɛ an bɛ droit moderne mɔgɔw an b'u dɔn i bɛ se ka kuma fɔ i yɛrɛ to i ka salon kɔnɔ ka juge dɔ wele ka procureur dɔ wele ka kuma fɛ i ka kuma a kan ka tile cogo min na ale b'a dɔn ka tɛmɛ e kan a b'a dɔn i ka kuma in jalaki bɛ de la dɛ mais n'i y'a fɔ tan jalaki bɛ bɔ i la n'o kuma kɛra e min tun y'i yɛrɛ lajɛ ko i ye tiɲɛtigi ye problème nan'i sɔrɔ maza tasa faal i bɛna mun de kɛ
summa ja'uk o kofu segina kana ala kira fe u segina kana doni bago fe yahlifuna billahi in aradna illa ihsana wa tawfiqa ka kalini alay ko wallahi tun dalen tala ka ko be ketande antale nere ni misra annana e bisaka mo nyona to ko ni bam nyona to ko oye mo bisaka mo de jamfa me bisaka ala jamfa de mo bisaka ala jamfa har ni mori hari karamo ke na mado ala ko ni bado ko mo tun kuma ni fe angata almami do fe angata mo nyanaman do fe mo munum bisaka an fara nyona imaso yi seko be ke tribunal la yi deselende sisa yi sagina kana ايوه اولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم ولود مغوي من بو كونو على بادو منافقي كاكو ابدو ko adama dendela mi atedo ko alala fa a'rid anhum ala kira wutoy wa'iduhum ikakuma nyuma funyana abe sirami nanya bala koy na ya bila hera ba wirede na ma bila abone ba wirede ka idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan balighan ika kuma funyana mimbedu nina kuma mimbedu unina kuma mbese u hakilna la ka funyana ciye jele ika funya menu maso a'ridanu ni mo mi maso ala taala i ko siatigi ma i ka to yakata ramadan site ba alala ni te maloya ni bana alala ni islam de ite to ya bada ibe maloya ko akonya wala ala kan gisola وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ala ko nema cide sici fo nga mogo nyamariya o ka cide mbatu ninnere ka nyamariya kai ante cide mbatu cide ka foi kama amba batu parce ala de ko nga batu kuma korode mogo cide ka kuniya kanado mogo sidu sukuna akado ko yamma kanado mogo sidu sukuna chidembe komi kaba be choko mina alikaba jole be choko mina namba nye sema kasali ambaro ka alikaba ye simani farade ambe bado mo min taray iba faraye iba inyabe simana mun koso adama dembi bu nye sema ala de ko anga nye sema ala ko fali ya'budu rabb hadha albayt ay soyinti awu batu ante soyin batu de ambe soyinti de batu ala kira fana ka kuma na fora mɔgɔ min ɲɛna ko an ka taa kiiri kɛ ala kira fɛ ka tugu o kuma ko o ye ala ka ɲamariya kan de ye ala kira ka kuma tɔ ye dɛ o de a y'o de fɔ ko ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah ma ciden si ci fo mɔgɔ ka tugu a ko ni ne yɛrɛ ka ɲamariya kan de ala yɛrɛ ka ɲamariya kan ala yɛrɛ de ko mɔgɔ ka tugu a ko ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم ثم نوتون كيرت من وير التورو جاءوك فاستغفروا الله unani fe ka anyini fe ala ya fadela nye anye minke amay wastaghfara lahum ar-rasul ciden fana ala ya fadelu ye la wajadu allaha tawwaban rahiman ube ala soro ala be hine abe abuka tubi mine
ni ye ka portu de dayɛlɛ ala sɔsɔbagaw ye mɔgɔ min bɛ ala sɔsɔ i ye kojugu kɛ kojugu min n'a man ɲi ala b'a fɛ k'i nɛgɛ k'a fɔ heyi u k'i ka taa kiiri kɛ nabi ɲuman min fɛ nabi ɲuman yɛrɛ ka walɛri tɛ koyi ala ka walɛri ala de ko a ka tugu a kɔ n'aw ye baara jugu fana kɛ n'i ma sɔn ka taa o ye baara jugu de mɛ o baara jugu kɔfɛla la n'i nana ala kira fɛ k'a fɔ ala kira n ye min kɛ a man ɲi ala yafa deli ye ala kira bɛ ala yafa deli ye ni ala kira ye n deli dɔrɔn i bɛ n sɔrɔ n bɛ hinɛ n b'i ka tubu minɛ o ye kadamaden yamaruya kojugu y'i sɔrɔ dɔrɔn segin ka taa ala ma i bɛ segin ka taa ala ma mɔgɔ min ni nabi ɲuman bɛ yen i bɛ taa nabi ɲuman de fɛ ne ye nin kɛ nin man ɲa dɛ i bɛ ala yafa deli ye ala bɛ yafa bolo fala wa rabbika la yu'minun ala ko kuma to ye n bɛ kali ni tigi ye mahamadu mɔgɔ si tɛ kɛ mumini ye hatta yuhakimuka fima shajara bainahum f'u ka e de kɛ kiiribaga ye fɛn min bɛ mankan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u m'o kɛ dɔrɔn muminiw tɛ ala kira sigilen ka taa kiiri yɔrɔ wɛrɛ ka ala kira to ye o b'a yira ko i dalen de ta la o de kosɔn ala kalila ni ala kira tigi tɔgɔ ye o ye ala yɛrɛ de o ye bonya ala kira bonyalen de ye nin ye a bɛ se ka kali ni ala ye a bɛ se ka kali n'a yɛrɛ tɔgɔ ye a bɛ se ka kali ni nabi ɲuman wɛrɛ tɔgɔ ye mɛ a ye ala kira de tɔgɔ fɔ fala wa rabbika n bɛ kali ni i tigi tɔgɔ ye muhamadu kan bɛ ala kira de ma sallallahu la yu'minun mɔgɔ si tɛ kɛ mumini ye hatta yuhakimuka fima shajara bainahum f'u ka i kɛ kiiribaga de ye fɛn min bɛ boli u ni ɲɔgɔn cɛ thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt n'i ye kiiri min kɛ u tɛ degun sɔrɔ o kɔnɔ ka fɔ ala kira ye kiiri min kɛ ta nin kiiri man ɲi dɛ Zubair ibn al-Awwam ani madinaka dɔ ye kɛlɛ kɛ u ka jardinw tun bɛ madina yɔrɔ dɔ la hara ji de tun bɛ na dɔw ko kɔlɔn de tun bɛ yen ni ji nana digi de bɛ bɛɛ ka foro lamini bɛɛ ka jardin digi de b'a la i b'i ka foro fa ji la n'a fara ni i sigiɲɔgɔn nana a b'i ka foro yɔrɔ dɔ tigɛ e ka ji in bɛ taa ka yɔrɔ la a b'i ka foro datigɛ ji wɛrɛ bɛ don i ka foro kɔnɔ Zubairu ni cɛ in u ye Zubairu y'a daminɛ a b'a ka foro sɔn yɔrɔ min na dɔrɔn cɛ nana mankan ci Zubairu la ko a ka ɲi ta sa ji bɛ a ka na n ka yɔrɔ la u ye mankan kɛ u taara ala kira fɛ Zubairu y'a fɔ cɛ in na ala kira ko Zubairu ji dɔ don i ka foro kɔnɔ na i bɛ datugu ji bɛ taa i sigi ɲɔgɔn ka yɔrɔ la a ko ala kira marinaka in ko an kana buna ammatik parce que i tɛnɛmuso den don i bɛ nin kuma fɔ wa ala kira dimina cɛ kɔrɔ ala kira ko wa hak jɔn de bɛ tile ni ne ma tile jɔn de bɛna kɛ mɔgɔ ladiri aw bolo yan Zubairu i bɛ ji k'i ka foro kɔnɔ fo ji ka kogo gosi n'i ka kogo gosi tuma min na i bɛ ji dayɛlɛ k'a d'a ma a ko n tun ye min fɔ n tun y'a kɛ e ka favori de koyi sinon tiɲɛ tɛ o n y'a kɛ e dɛmɛli de kama komi i sigara ne la ko ne bɛ Zubairu dɛmɛ de ko n tɛnɛmuso den don Zubairu ba ni ala kira fa bɛɛ fa kelen de la mais ala kira tɛ fara mɔgɔ kan ala kira tɛ fara mɔgɔ si kan ala y'o de fɔ fala wa rabbika la yu'minun n bɛ kali ni tigi tɔgɔ ye mɔgɔ si tɛ kɛ mumini ye hatta yuhakimuka fima shajara bainahum f'u k'i kɛ kiiribaga ye mankan mun b'u k'u ni ɲɔgɔn cɛ thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta n'i ye kiiri min fana kɛ mɔgɔ si kana sika la degun kana mɔgɔ si sɔrɔ kɔrɔ wa yusallimu tasliman u bɛ sɔnni la ka bɔ tiɲɛ don ala kɛra ye min fɔ o de ye tiɲɛ nin ye erreur de n'a bɛ adamaden sɔrɔ adamaden bɛɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ erreur kɛ
barnakaw yala kira bonya da atete me ala ko qur'ana kono ko wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa ko barnakaw be mo be temuyi har nasru yire mako be minna ubadi magankaw o ye qur'ana kolo de namba kala dongodo mais adamaden kera cuko ibe erreur ke ni chenye erreur de ke ala kira nana kiri ni tiɲɛ ka fɔ na cintu ɲɛ min fɔ tɛ dɛ o ye musulaha dɛ mais tiɲɛ a k'a ka foro de fa n'a fara ka ba tuma min na a bɛ sira d'i ma i b'a ka foro ji bɔ i b'a segin k'a ka foro fa o de ye tiɲɛ ayiwa ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ala sigida kafo ya ko walau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'alu illa qalilun minhum ni ala nin tunya sebe adamadenw ka ko ay ñoon faade ni mo ya faga o be ni mo ya gen ka ba ka du kono ikata ka du fere ma fa'alu aw ko tunta kɛ o kɔrɔ ye ala sɔsɔ min bɛ kɛ u b'a ta kama k'an sɔsɔ dɛ ni tun y'u yamaruya ala sɔsɔ la u tun tɛ ala sɔsɔ kɛ ni y'u yamaruya k'u kana ala sɔsɔ dɛ o de kosɔn u bɛ ala sɔsɔ walaw annahum fa'alu ma yu'aduna bihi mais ala y'u yamaruya min na n'u tun y'o de kɛ lakana khayran lahum de tun kaɲuma ala k'i ka min kɛ n'i y'o kɛ o de ye hɛrɛ ye i bolo adamaden hɛrɛ tɛ foyi la fo n'ala ye min latigɛ alkhayru fima qadahu llahu wa qaddara hɛrɛ bɛ min na ala ye min latigɛ i ka hɛrɛ bɔ de la lakana khayran lahum wa ashadda tathbitan a bɛ k'u bolo hɛrɛ ye a bɛ kɛ basigiliba ye ni ala y'i yamaruya min na n'i y'o baara kɛ o de bɛ k'i bolo hɛrɛ ye ka k'i bolo basigiba ye wa idan la ataynahum min ladunna ajran aziman o tuma na ala fana tun b'aw sɔn aw tun bɛ sɔnniba sɔrɔ ka bɔ ala ka yɔrɔ la baraji min ka ca ala y'i yamaruya min na n'i y'o kɛ i tugura ala ko ala b'i sɔn ka bɔ a yɛrɛ fɛ min ladunna ka bɔ n yɛrɛ fɛ n'ala ko adamaden b'i sɔn ka bɔ n yɛrɛ de fɛ meleke t'i sɔn jinɛ t'i sɔn adamaden t'i sɔn dugukolo t'i sɔn dugukolo de bɛ saba sanabili d'a ma dugukolo n'an ye ɲɔkisɛ kelen bila dugukolo la a bɛ falen ka kɛ tisa wolonwula ye tisa kelen kelen kisɛ 100 b'a la saba sanabili jɔn de b'o d'a ma dugukolo ni dugukolo ye o d'a ma ala bɛ joli de d'a ma ala ta ka ca n'o ye kosɛbɛ o de kosɔn a ko la ataynahum min ladunna ajran aziman
wala hadaynahum siratan mustaqiman no tun yo barake ntumbu kanda siraka sira min kai ku kanda siraka sira min kai mun ko sala ban antoy nante kanda parce que ala e liberté de dama ni ala yan kanda anteke mukhayyaru yi ambeke musayyar de anteke mukhayyari ala e danfe undlan ku ke musayyar de kalo fleni tle fleni dugukolo fleni sanji fleni meleke fleni ulu ye musayyarin ala de bu ala ku ayninke utseka bala suwatu ye ube barake force de la ala ye adamaden dila ka ke mukhayyar ka suwada aya ka fanga ye aba fe ka kanu ye aka danfe una danfe belebele ba ube munun kelen be se ka dugukolo ntakata na ye ulu be siran ni ala be kuma ube kirinde ni ala ka kuma kan fora doro ube bi ka kiri siranya koso ala ya do ka siranye be jombe munun be siranne men be jonde fe munun be fe bu ka fembe du yerema be serwo duma u be fembe detecter kado ka fo nin kan ni mai u yere be siramen tawbat wodi adamade ala israel dama ala ya bilana yere de ka inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafara ne israel ala na kadai aka barkada na kadai aka fitri walaya ala yo kere madende ne tun kadi ala aban fana ke meleko be chogo minaw ay nin ke dro ant sega bo akono tugu am bo deke wa fakana ko tugu ke mo sega ko tugu ke min ayan ke mukhayyarin ka suwade dama kanto ni mo mi sagina ni re e kafsani meleke adama de mi yi ala batu akafsani meleke adama de mi ma ala batu began kafsanay dan fen saba de be dugukolo sanfɛ meleke began adama de meleke ni adamaden min ye meleke ye fɛn de hakili b'a la kanu t'a la a tɛ kanu t'a la a tɛ dumuni fɛ a tɛ ji fɛ a tɛ muso fɛ a tɛ foyi fɛ bɛɛ kanu de b'a la hakili t'a la bɛɛ bɛ kanu dɔrɔn de don a bɛ min ye k'a du ani a bɛ cɛ ni musoya min kɛ bɛɛ b'o de don mɛ hakili t'a la adamaden ala y'u fila bɛ di adamaden ma hakili b'a la kanu b'a la ni adamaden min y'a ka hakili bila a ɲɛ a ka fisa ni mɛlɛkɛ ye mɛ ni adamaden min y'a ka kanu bila i ɲɛ bɛɛ ka fisa ni bɛɛ ka fisa n'a tigi ye o kosɔn adamaden valeur ye hakili de depuis ala ye nabi adama dilan a ko mɛlɛkɛw ye a ko mɛlɛkɛw ye n bɛna fɛn dɔ yira u la a b'u tɔgɔ fɔ ɲana a taara n'u ko wallahi la ilma lana illa ma allamtana an tɛ fɛn dɔ ko ye n'i ma fɛn min fɔ an t'a dɔn ala ye adama wele ko ya adam anbi'uhum bi asma'ihim ni ninnu fɛn ninnu tɔgɔ fɔ ɲana dɛ nabilayi adama ye fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ a y'a bɛɛ tɔgɔ fɔ mɛlɛkɛw ɲana ka yir'u la ko doni min bɛ adama bolo a kan ka bonya n'o de doni ba de b'a la adamaden e ka lajɛ i ka foro kɔnɔ i ka misiw bila yen ka sa sɔrɔ sa dɔ bɛ foro in kɔnɔna na misiw bɛ tile ka yaala sa kɛrɛfɛ a tɛ boli mun kosɔn a tɛ boli a b'a dɔn ko hakili t'u la ninnu tɛ se ka foyi kɛ ne la koyi mɛ n'a ye adamaden ye dɔrɔn a bɛ boli ni sa ye adamaden ye dɔrɔn a bɛ boli a b'a fɔ min nana nin ye kojugu nin ye fɛn jugu de dɛ ni tɔɔrɔ ya dɔrɔn a bɛ n faga dɛ i b'a ye a b'a yɛrɛ ɲini a bɛ boli ka taa o de kosɔn adamaden ni danfɛn si tɛ kelen ala y'an kɛ sayidul kawunayi an de bɛ fɛn bɛɛ kunna dugukolo fɛn bɛɛ ye adamaden de ta ye mun y'an dɛsɛ an ma sɔn ka ala barikada o dɔrɔn de y'an dɛsɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ala bato a ka kɛ 80% bɛɛ bɛ ala bato 20% ka côté dɔw
mais adamadenw filɛ nin ye minnu bɛ ala bato a tɛ tɛmɛ 10% tɛ tɛmɛ o kan a tɔ bɛɛ bɛ ala sɔsɔ dɛ wa man yuti illaha wa rasul ni mɔgɔ min tugura ala ni ala kira kɔ a m'a fɔ wa yuti rasul atiu llaha wa atiu rasula ya a m'o fɔ dɛ a ko wa man yuti illaha wa rasul ni mɔgɔ min tugura ala ani ala kira kɔ fa ulaika ma alladhina an'ama allahu alayhim olu bɛ fara mɔgɔw kan ala ye nɛɛma kɛ mɔgɔ minnu ye lahara kuma in ɲɛsinnen b'an kelen kelen bɛɛ de ma adamaden min n'i b'a fɛ ka fara mɔgɔ ɲumanw ka lahara i ka k'u sigiɲɔgɔnw ye i k'a tugu ala kira ni ala kira kɔ ala ka kumakan ala kira b'a f'i ɲɛna cogo min na i ka tugu o kɔ olu ye ala ye nɛɛma kɛ mɔgɔ jumanw de ye mɔgɔ naani don mina nabiyyin nabi ɲumanw wa siddiqin ani mɔgɔ minnu ye nabi ɲumanw tiɲɛtigiya wa suhada ani mɔgɔ minnu sara kɛlɛkɛyɔrɔ la shahid wa salihin ani mɔgɔ ɲumanw tɔ salihina ye maryam binti imran asiya imra'atu fir'aun o ye saliha de saliha do siddiqa do maryam ye siddiqa wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am salihu caman bɛ yen ala kira ka kumakan bɛ yen ko cɛ caman de dafara cɛ caman de bɛ yen min dafara min kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔ ɲɛnama ba a cɛ tɛ ban dugukolo sanfɛ a bɛ tɛmɛ ala ye luqman al-hakim nabi ɲuman tɛ ala ye sɔra tɔgɔ da la farafin do dangali do nabi ɲuman tɛ mais a dusukun sɛnɛyali kosɔn ala ye tɔgɔ da la kuranɛ kɔnɔ mina salihin mɔgɔ ɲuman do wa hasuna ulaika rafiqa ninnu de ka taama ɲɔgɔnya ɲana ni adamaden min ye ninnu taama ɲɔgɔnya sɔrɔ lahara i kɛr'u sigiɲɔgɔn ye ala ye fɛnba de d'i ma adamaden min ye sigiyɔrɔ ɲumanw sɔrɔ i ni mɔgɔ ɲumanw de bɛ sigi ɲɔgɔn kan sigiɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn sanfɛ dɛ i bɛ adamaden dɔw ka sigiɲɔgɔn lajɛ komi i bɛ lolo lajɛ yan cogo min na alijinɛ kɔnɔ i bɛ lolo lajɛ sufɛ cogo min na dɛ i bɛ mɔgɔ dɔw ka sigiyɔrɔ lajɛ o dɛ karisa de ka so filɛ de ta mais i n'a ka jan a tɛ ɲɔgɔn kan ale bɛ se ka na jigin ka n'i fɛ i ka yɔrɔ la mais i tɛ fanga si t'e la ne bɛ se ka yɛlɛ ka taa fɛ ayiwa ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما ودي فسمانچيه ala ka yɔrɔ la asa ala wasara dɔnnibaga la dɔnnibaga min ni adamaden kan ka tuga ko ala wasara o la dɛ adamaden kana foyi ɲini ala kɔfɛ dɔnkilidala b'a fɔ ko halaftu falam atruku li nafsi karibatan n kalina ni ala ye n ma si ka si to i bolo koyi ni adamaden kalina ni ala ye a man ka si ka to i dusukun na to walaysa wara allahi lilmar'i matlabun adamaden ni ala kuma fɔr'i ɲɛna foyi t'o kɔfɛ i kan ka fɛn min ɲini ni ala kɔni fɔra yɔrɔ min na o ye ko dan de o yɔrɔ la ayiwa يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ni aya laban minnu kalanna olu tɛ kuma munafiqu kan olu bɛ kuma di'aful iman minnu ka muminu do mais u ka limaniya ma kolo gɛlɛya kosɛbɛ. différence ba bɛ munafiqi ni mumini lafilen ni ɲɔgɔn cɛ. mumini lafilen dɔ ye a ka kodɔnbaliya de a tɛ fɛn min walɛri dɔn a ka limaniya bɛ se ka kɛ lafili bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye. mumini ɲuman ye mumini min ka kɛgun a bɛ kodɔn fɛn o fɛn nana fɛ a b'a résultat ɲini k'a dɔn san'a ka dɔn a baara la. an tun bɛ kuma aya fɔlɔ minnu kan o tun bɛ kuma munafiqu de kan. alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qabl yaz'umun u b'a fɔ dala k'u dalen bila dɛ u k'u dalen bila dɛ o ye munafiqu ka baara ye. meni a ko ya ayyuhalladhina amanu mu'minun i b'a faamuya ko nin ni mɔgɔ fɔlɔ ninnu tɛ kelen. khudhu hidrakum a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi fanfiru subatin aw yunfiru jami'an a ye kɛlɛ kɛ ka mɔgɔw diviser dɔɔni dɔɔni ka sarayaw ci kɛlɛkɛ yɔrɔ min ni jama bɛ man ka taa ye i bɛ groupe dɔ choisi dɔrɔn k'olu bila ka taa ye o de ye subat. aw yunfiru jami'an ou bien a ye kɛlɛ kɛ aw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ. wa inna minkum laman la yubatti'an mɔgɔ dɔ bɛ yen min b'a yɛrɛ bila retard la a bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana bila retard la. minkum minal mu'minin laysa minal munafiqin ay aya in faamuya dɛ. wa inna minkum minal mu'minin mɔgɔ dɔ bɛ yen aw la laman la yubatti'an mɔgɔ min b'a yɛrɛ yatabata huwa wa yubti innas ale yɛrɛ bɛ to kɔfɛ a bɛ mɔgɔ décourager k'a sɔrɔ munafigiya tɛ. fa ina asabatukum musibatun ni kojugu y'aw sɔrɔ dɔrɔn qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida a b'a fɔ ne kɔni ye hɛrɛ sɔrɔ ko ni ne ma taa nin yɔrɔ in na balawu min ye ninnu sɔrɔ a ma ne sɔrɔ o ye hɛrɛ dɛ. mumini ka kuma dɔn mumini tɛ kɔ dɔn o de ka kuma ye dɛ. mumini min tɛ kɔ dɔn o bɛ nin kuma fɔ k'a fɔ nin ye ala tanu de ye ne kɔni foyi ma sɔrɔ n tun kan ka taa n ma taa fɛn ma sɔrɔ. o ye adamaden bɛ nin fɔ n'i tɛ baara ye walɛri n'i t'o dɔn. kungo min ye mɔgɔ ninnu sɔrɔ u bɛ min sɔrɔ kɔnɔna na minnu sara ani minnu bɛlɛsɛla u bɛ min sɔrɔ n'i b'o dɔn est ce que i bɛ nin kuma fɔ wa i t'a fɔ mais komi a t'a dɔn ale t'a dɔn n'i t'a dɔn i bɛ nin kuma fɔ. wala in asabakum fadlun min Allah n'a ye hɛrɛ fana sɔrɔ a kɔnɔna na
لا يقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما نيوي هيرا سورو سيمينا نالي متى أبنا وفي إبا فوكو أودوتي إبا فوكو أودوتي كسر أودوتي كأن لم تكن بينكم وبينه مودة هو بينكم وبينه مودة كانوا بيو أبن يغفو mais ale rede akwa kuma chugo ba ka kodo mbaliya daira ka fate ko ko ba fo ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima ni tunganga faram ka uye misro fana tumbo nyon soro adama dembe do na islamiya la ni nata de adama dembe mo munu do na islamiya la ni natate akadugo ibe do ni nata de ni islamiya famaya domina ibe ya fa nata en ko ibe alata itima kote fenwara ni ala dete we adama de plupart de sahaba plupart de dona islamiya la ni natai ala kira na yison wire ba ko kan yu'tika ata atamalla yakhsha al-faqr mo min tesra fantanya yebe mo so so mina de ale fana be mo so so de o kira sobi kan nata do ramadan chamana nu donna islamia kon donc nunu ye di'aful uqul di'aful iman liman yakaddo ube kuma munu fo kuma nunu ni ba analyser ni kuma ta togo la jay walladina amanu ka lam takun bainakum wa bainahum mawadda iba famiya ka fo nunu te munafiqu ye nunu ye moy mo munu kan limaniya kaddo limaniya dogo yali ye ko don dogo yali de ite ibe association min kono ita sharia do ibe to min kono ita sharia do ibe ke mo la flende ko nana ala ko fal yuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah mo ka keleke ala kasrala mo munum be duna fere kala harata aw ka duna parce que nunu ka kuma fulo munum fora ka allam takun bainakum wa bainahum mawadda alayka kuma fula be bayra ko alayka kele lañini duna de abe fende yina ko non ala ko akana kele ko la de fal yuqatil fi sabilillah ay kele ke ala kasra la alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah munum be duna fere kala harata ishtara arabu kanna way ka sande kananife mais shara abisaka ke ishtarai abisaka ke bewi في اللغة العربية أبدا كلام نيكو اشترى قري أيا سند منيكو شرى بسكا كي باعه أو اشتراه عرب كان أبنا نيني بي دونك أقري أيدنا ده فيري كلا هرات من يدنا فيري كلا هرات ولوكا كليكي على كسرلا ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما نمو من يكلك على كسر الله فين فلا دبيده إبسا ube سيلا وكل على يبردي درون دفويا ni يكلك على كسر الله إبسا كسر إكنا décourager إبسا كي إبه perdi كللا إما سادة مي perdi la ikana décourager ala ko fasawfa nutihi ajran azima mo façon ala ko be baraji bare datigi be baraji bare batigi ma parce que tara ude nyini amata na fulo nyini amata gana yimo nyini atara na fulo nyini della wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah munde ba ubalina utekeleke والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا منكو ساتكلك أبل ما مكان كوكونا مكان كو يبالي كوكونا وباو سو كاو كسي أي عندما أمبسك أبو تشوكونا ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها ala nin dugu tonyolene dugu mi mogo be mogo tonyo
ndeme anga boy Abdullah ibn Abbas ana batu bo jogodel Abdullah ibn Abbas afama tubi matubi jona de Abbas ibn Abdul Muttalib matubi jona de mais Ummul Fadl tubira mena Abdullah ibn Abbas ana batu be min al mustada'afin ala bo afo muminu yana muminu aw be bakele la cogodi kasora balma muminu be makandu ko nana utonyolendo uba wole ko akanu kisi mun ko sarta kele kanga kele de ke ni limane ay ciede adama de mi yogoyen abe tonkele na ubuka kufaga ubuka kuna fulo cien ubuka fembe kula aw be bakele la ulu kisili kama cogodi adum be tadam uninde kisi kana nuye kuma koroye amman ka bakele de la ay kelek alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah mu'minu be keleke ala kasrala walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut kafiru be keleke bolu kasrala ni kibariya de ka tahsilul hasil min be keneka odeni aw be keleke ala kasrala nunu be keleke shatane kasrala abe mun de kessa faqatilu awliya ash-shaytan ay shatane mo gonu ayu kelede akanu to ende ni ala ka militaire e dalen bala kibe bara min ke baki ala de ite to nyini te foyini inya be mo godo la be to nyolike akera du konna de o akera sigida de akera yoro e dum bise ka kuma fe abika kuma kallame ni dade e make mo yina mayde karsa esgu ñugonde nunu ye ube kele ke fuka bereta ka ñugon gusi ka ñugon blessé esgile bu krefe e ma seka foyi kala esgo ya adama den o te adama den o kuma de flene ni ma ñuma ye ibe barake alaye mogo do be sokonna i ka sokono ube abi sigi ñugon ka sokono na be mogo toño e re bado toño le kala do ala yi ñamari e ka tigi kele kelete kata ataka biu tew kele kata hakili de dama kasi ibe bara minani bara mayda esga obi sega jeni chokola ba ebe choko minata abi sega jeni chokola ibe sega ta soro sanuno sokonana abaka yoro fura ka afilika ta modo ka yoro abaka minaw ko abanya aji nogo filika ta modo ka sigiro dala ubo kuma fe ate kuma me fo mogo de ka soro mogo beta fa na ka fo che ida ni de kana mogo to yo kana ninkede ibe mo ro soro sasigidala aka wululuji abe betoro mo site kuma na kuma fara domina mo nyuma munu be mo ba aw be kingo nana ni nche be tlonge kene mo ya parce que dondo la dore bena yere dama imma uka blessé ou be akotiki blessé na kuma wulila domina ni mo nana aw munu be mo nyenama u ba wole koy karsa aw de ubla nyokna de ebe kimi ko nana ebe de sega kuma ni fe o de o kuma de flene kuma de flene adama de ni be yoro ibe seka minya anya de parce que responsabilité be abe adama de mbolo abe lahara ala fe ni ma dafa lahara ala be nyinika karsa munde kusuma ciya fo karsa nyana hadisa ube hadisa sahalew mun kusuma ciya fo karsa nyana ba fo sirana de ala ba fo itunganga sirane de ibe israel muna itunganga sirane de itunganga sirane ka ciya fatigi nyana au moins ibika responsabilité dégagée ore ko so aya be suratu maida kono ko وإذ قالت أمة لما تعدون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا أليما نوني جروب ما سباديو جروب ما كله ولوكو نوني ترمديو يانغو توي سورة الأعراف أبي أعرف سورة الأعراف كونو جروب ما كله كونو أنت أنو كتشني بي فاندا كمو فره ولو ولا كتو واجو ububula sira akana ninke anga tankata jama doina na kanfo aw ba wéré sege mudela de aw taro ka fonu nunta nyaba ko non am banque responsabilité de dégager am banque responsabilité de dégager ala kayrola abisika ko ubesagi fana koy har no ma sagi ala fe ko ne anya responsabilité de dégager
bo ode kanga ke adama dembe ini mogo be sigi ɲɔgɔn kan har na be bitigi de la a be sigi ɲɔgɔn kan bitigi de la ni y'a ye tɔɲɔli kɛla do a be mogo tɔɲɔ t'a fɛ i ka fa ɲɛna i be baara min na ta nin baara in man ɲi dɛ nin tɛ sigi diya dɛ nin b'an fara de o adamaden si se ka sigi dibi bɛ jeni nege min sanfɛ tasuma b'a jukɔrɔla la ko karisa i muɲa i sigiɲɔgɔn man ɲi i sabali a bɛ komi ko mɔgɔ ka sigi dibi nege de sanfɛ a bɛ se ka sigi o sanfɛ wa a tɛ se ka sigi sanfɛ o de kosɔn adamaden jɛ n m'a fɔ bɛɛ ka jɛ dɛ mɛ adamadenw ka jɛ mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ ɲɔgɔn suwazi dɛ ko jugu bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ jɔ a tigi ɲɛ a t'a tigi lebu a t'a wɔyɔ a tɛ foyi ka ye mɛ a b'a bilasira nin ye nin de n'i ma sɔn ni kɛlɛ wulila an bɛɛ bɛ i n'an bɛɛ de bɛ kɛlɛ la dɛ i ni mɔgɔ kelen tɛ kɛlɛ la o de bɛ tɔɲɔlikɛla jɔ a dan na mɔgɔ filanan ye alam tara ila alladhina qila lahum kuffu i y'o kala wa i m'o kala dɛ. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. ni aya amera kuma aya munun ka waya be kuma ko adamaden kana perese bara ni ba fe ka ke a ɲɛɲini k'a dɔn surtout kɛlɛ yɔrɔ la nunu ye mɔgɔ ye u tun bɛ Makan dugu kɔnɔ u tɔɲɔlenw don ni sigiɲɔgɔnw kafiriw b'a fɛ ka baara min k'u la u fana b'a fɛ ka tasaraw kɛ ala ye aya jigi a ye sabali a kana kɛlɛ lakira y'a fɔ ɲɛna a ye sabali a kana kɛlɛ kɛ presele alakira an to ye ni n'a kɛra bi ka bɔ de u tɛ se ka an bi ka bɔ u nalen Madina jiharu nana jigi ko mɔgɔw ka kɛlɛ kɛ o jiginnen u nana a fɔ Ala ɲɛna ko lima katabta alayna al-qital an t'a fɛ ka kɛlɛ kɛ dɛ an b'a fɛ ka dɔɔnin kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ mais an tɛ saya fɛ tugun dɛ aw tun tɛ kɛlɛ ɲini lahara dɔɔnin yan fɛ wa aw tun tɛ kɛlɛ ɲini fɛn na a bɛ komi minnu kɛra Uhudi fɛn dɔ na Ala ko walaqad kuntum tamannawna al-mawta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun o ɲɔgɔn tɛ nin ye a y'a yɛrɛ yɛrɛ de aw tun bɛ nata a ka kɛlɛ ye a ɲɛ bɛ kɛlɛ la a ɲɛ b'a la sisan dɛ
résultat kira cogo mina ese ga nyana wa amanya odeni alaku alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala wa atuz zakat alaku aya bulu mina yakana keleke kuffu kore utumbe barade kala ko aya akana ke utumbe fondo de ko nutunte kelela ala ta fo aya kele dabila ka fo mo ko kele dabila ka sura tere kelela est ko be kewa o teke donc utumbe kele de la ala ko aya kele dabila aya salijo aka jakadi falamma kutiba alaihimul qital kelena nakuka wajibi itmamina idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llah aw ashadda khashya jama do sorla o jama konana munum bisra adamadenw ye komi adamaden bisra ala ye cogo min na o yɛrɛ tɛ a ka ca n'o yɛrɛ aw ni yɔrɔ in na kɔrɔ ye idrabiya de u b'a wele ko awul idrabiya yani yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi bal ashaddu min dhalik kuma kɔrɔ de parce que ni ko aw ube ka sikasika fo kurana kono ala ka kuma kana ala be sikasika fo muna ala bi kulli shay'in alim ala be febe kalam o tumana ala te sikasifo ka fo ube sira mogo ye komi adamade be sira la ye cogo mina ube akacha no ye o kore ala mado de wala ko so tafsir kala ba fo ko ni aw kore balde bal ashaddu min dhalik kacha no ye وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال وكو ألا منكسو يكلي سبان كنا كاكانك واجبي سيسا لولا أخرتنا إلى أجل قريب نتنيا ما كنو كتا وغتي سرونين دولا نو يسايا أنغاس أنغا ليو سانفي ودي تنكراي ألا كراي قل متاع الدنيا قليل أفوينا قد دونا دامو يفتنين دكوي يفنغو فسرو دونا كنو بالنسبة إلى الآخرة قليل كان يسلا هرما ويفتني ده ولا آخرة خير لمن اتقى لا هرد كان يمغو مصرنا عليه مغو مصرنا عليه لا هرد تغلي كدي أتجيره وكدو لا ده لما ده مني مصرنا عليه ني ترى لا هرا لما ده شتى لا هرا نبني مسكنا كفون بنا دنيا ما يكونوا فوجهرو كلا jahadu kala kala pede ben nimisa aben natan kasai kana ka kele ko kan faqatugo kata kasai kana kele ko kan faqatugo jahadu kala kala pede do wala tudlamuna fatila alati fatil ati tunyonoye fatili ni tamuru kisebo akise konana gari min dalen ba kono o de fatile o nyogo ala to bo mo sika bara la abi kabara be de dima aina ma takunu yudrikumul maut jelegili be yoro mina o de fina funya na sisa ko saya sirlente kelela sa adama de sika na miri ko saya sirlembe kelede la saya ni keleta sira keleda koy Khalid ibn Walid abe sa domina awula ko ne fari kolon yi sibirinya kelen cité ni biñe turu yorote ni muru tigeli yorote nyes saya nyini ka décédé masaya so ne de bena sa ngadlan sa be komi nyogome be sa choko mina wa abafu ala la namat a'yunul jubana ala siran bagato nyaw kana sinogo de mo be sira ala kan inye sinogo kalamade iman kasra parce que saya dolente kelela saya bi ala de bolo wode ko sa ko aina ma takunu aw be yoro yudrikumul maut saya ba usrayo walau kuntum fi burujin mushayyada hanna be etajibo de kono kadama dem bila sodo kono kake beton armé ko kse jini bedos ka soroy dumuni bedo ka soroy fembe bedo ka soroy portuta la foi tala nala yo o donindi adamadem maka adamadem bila yoro la yoro minni fuit sekado saya ba soroy
abesa melekeo bedo utehari simambrigi nyunyana ute beto nyunyana ere te beto yin adamaden be yoro yudrikumul maut sayaba usro walau kuntum fi burujin musayyada wa in tusibuhum hasanatun ni fenyuma yusro yaqulu hadhihi min indillah ni mbora ala ka yoro de la ko bo fala ka fo ni hera usro ni ala tare wa in tusibuhum sayyi'atun ni ko jugu yusro yaqulu hadhihi min indik antu gori ko de o de ni balaw la sama la kira mu nyana de asabal la ko sabe ni kuma betum be fo ala kira nyana sigla nyana depuis nana fe ye bala ina ne balaw doro de anga tamuru te de nyana masoro sanji tena ante awa am muso te denche usoro be de muso de wolo pembe ko juguye mo soro ba doni takata sigala kira kunna ni hera usoro ubele ko ala de nindama mini bone usoro utafu ala yuduma de ba fa ni hadhihi min indik ni bore defe comme nabi le musa mo ya fa na choko mina fa idha ja'atuhumul hasana qalu lana hadi ni kuma ko nyuma nanu fe ba ni antade wa in tusibuhum sayyi'atun yatayyaru bi musa wa mamma ni ko jugu usoro wa ko musa de ni kana o nyogonde ni ala kira fana kam ko tumbe fo ala ko qul kullum min indillah afunya na ko nimbe ala de ka koy taqdiran latige o be muhammadu setola latige ala de ka koy fengo fe adama den sura ala tige yoro dan fento yoro la koy ala de ba ala tige قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا من دين نمبر فسوين وتافك كما يرفاميا وتسرو ياك كما يرفاميا ككون سبي على لا وما سكو فاميا كوي نيكو نيمو يسرو درو بافو على نيكي مي نيكو جوغو يسرو درو بافو محمد نيكي ابام بولو يا اني ربولو يا adama de ibe muso do furu don dala muso nale ani kan na fulo chani kala kala ye balma muso ni ba muso ni tene muso bebe fara nyokonka ko muso ye tere jugu de ko depana na so in kono na so ma sekaja wallahi muso be kungo soro abe pasa a jole ka soro galon fi ni hera be muso bola be na ye ka so kono na ateto afa ka so kono na be sega bonel la se mogoma atase ajuguma sala ka sema e min boro iko sokono kata fu yana ko mbife o tigi de be bonel la sema o ta fe ka bonel soro bada o ba fe ka hera le soro o nyogonde ni adama de min be ni kuma ke ala ko famali haula'i alqawm la yakadun ama fu la yafqahuna hadisan ako la yakaduna yafqahuna hadisan utisru yaka kuma irde famia كما فمير ما أصابك من حسنة فمن الله حراي مغم وسرو أبور على كيرولا وما أصابك من سيئة فمن نفسك نيكو جوغو يسرو ايردو كما كان فلاي نيغون جي نيولا جو تكلا نيو فلو قدر دي فلانا سببو دي لا تيجي يرولا على دي بابي لا تيجي مي سببو يرولا adama den yerde bi ka sababu ke ere de kasabu jugi ala ya latge ere kira sabu e kana nay kaso konna ko jugu yare ma den soro asbabu bi wayra ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum bone bada bada soro ere ka barado angala je bana mun ba soro ya ni dumuni te do tay gloye do tay sungurun tige do tay fiye juguye do tay kasigi yoro la yoro min ni a jawu may asababu ye ala ya dila bes ala ya dila la tigelen be nyanama yakono mayere de beta nyini kana nay ka sokon bode ko so la tige yoro la fengo siteke ni ala de make mais sababu yoro la ala te edo de ko sa ko
ما أصابك من حسنة فمن الله كن من يسرو أبورا لك يرولا وما أصابك من سيئة وكري إيه سبب تشاما يركني على ببالي أني إنا سرولي نيوجا يهرا هرا سرو ويالا كهينة ده سينو أدم الدين إني هرا مانكا كما كرودة إني هرا مانكا كوي بس يدوسكون نقولندو يتمغوفه iti balmaw fe iti sinjiw fe iti sigiɲɔgɔnw fe e ni hɛrɛ man kan ni ye hɛrɛ sɔrɔ ne ala de y'a d'i ma mais n'i ye bɔnɛ sɔrɔ o ye i yɛrɛ ka kungo de dɛ a sɛbɛnnen bɛ a bɛ kullu shay mudawwana inda Allah fɛn bɛɛ sɛbɛnnen bɛ ala ka yɔrɔ la i y'a sɔrɔ cogo min na a y'i sɔrɔ cogo min na a bɛ sɛbɛnnen bɛ wa arsalnaka linnasi rasula Mahamadu ne yi ci adamaden bɛɛ de ma mɔgɔ min sɔnna n'a ye mɔgɔ min ma sɔn nin ye k'u kɔrɔtigɛ dɛ mɔgɔ minnu ko alakira tɛ ala ka ciden ye ne ye ci minnu bɛ marina tɛ dɛ ne ye ci adamaden bɛɛ de ma basiran wa nadhiran ala ye alakira ci o yɛrɛ tɛ alakira cilen bɛ hali jinɛw ma adamadenw gansan tɛ hali jinɛ alakira delila ka bɔ madina ani abdulayi ibn mas'ud ka taa jinɛw waaju narina kɔfɛla la kungo kɔnɔ yɔrɔ la u sera yɔrɔ dɔ la a ye terrain cita a ko abdulayi sigi yan kana bɔ yan dɛ n'i bɔra yan dɔrɔn i tɛ ye tugun koyi u bɛ taa ne ye koyi taara abdulayi ko alakira bɛ waajuli kan min fɔ mɔgɔw b'a ɲininkali min kɛ a b'u jaabi cogo min na n tulo b'a bɛɛ la mais ɲɛ tɛ mɔgɔ la o de kosɔn alakira ye ciden de kana adamaden ni jinɛ bɛɛ de ma mɔgɔ min ni mɔgɔ fitinin nana ko alakira tɛ ala ka ciden ye ala ko arsalnaka linnas ni ci adamaden bɛɛ de ma ni Quraysh ko a t'i fɛ Quraysh ka ba alakira la o ye silamɛya ka hɛrɛ de ye o ni Quraysh de tun ye alakira minɛ n'a bolo fila ye mɔgɔ caman tun tɛ don diinɛ kɔnɔ u b'a fɔ ko nin ye fadenya ko dɛ nin ye rasisiya ko dɛ rasisiya dɔ i ɲɛ b'a la Kanaani denw u farala ɲɔgɔn kan u ye Mahamadu u b'a protéger pour que mɔgɔ ka arabuw tɔw k'a faamuya pour que sigiɲɔgɔn tɔw k'a faamuya turkiw ni farisiw k'a faamuya u b'a fɔ tiɲɛ tɛ nin ye fadenya ko de rasisiya de b'u bolo wallahi ala ka diinɛ kunnadiyaba sababu ɲumanba ye ala ye kira yɛrɛ ka mɔgɔw ka ba la an tɛ fɛ mɔgɔ minnu donna ka diinɛ kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ a bɛ mɔgɔ wɛrɛw de Makan dugu kɔnɔ kana marinakaw kana ye kana fala kira ɲɛna n'a ka di i bɛna anw fɛ n'i nana anw fɛ anw b'i bisimila koyi awa mɔgɔ mɔgɔ tɛ se ka tulonkɛ kɛ n'an den ye a n'an muso ye a tɛ se ka tulonkɛ kɛ nin ye an ɲana mɔgɔ minnu donna alakira ka diinɛ kɔnɔ olu de ye fadenya ta alakira nɔfɛ mais fadenya m'u don diinɛ kɔnɔ u donnen kɔfɛ diinɛ kɔnɔ de o kɛra ala faden ye mɔgɔ min taara kira fɛ an tɛ fɛ mais ni diinɛ tun daminɛna k'a fɔ Quraysh de donna mɔgɔ tun t'a faamuya mɔgɔ si tun t'a faamuya o de kosɔn ala ka kumakan ye wa arsalnaka linnasi rasulan ni ci adamadenw de ma ni Quraysh banila Tayima ko la Quraysh tɛ foyi ye ni arabu banila Tayima ko la adamaden wɛrɛ bɛ na ala kira ka hadisa bɛ yen ko nadara Allahu mra'an sami'a maqalati fa aw'aha wa addaha kama sami'aha farubba muballighin aw min as-sami' ala ka mɔgɔ ɲɛda nɔrɔ mɔgɔ min bɛ ne ka kumakan lamɛn i b'a durusi i b'a lase mɔgɔw ma komi i ye durusi cogo min na i bɛna n ka kumakan fɔ mɔgɔ dɔ ɲɛna a b'a faamuya ka tɛmɛ yɛrɛ kun kan kumakan ye bi mɔgɔ minnu jɔlen bɛ ni diinɛ yɛrɛ est ce que arabu don wa arabu tɛ o anw kalandenlamaw an tun bɛ kilasi kɔnɔ karamɔgɔ dɔ tun b'an bolo Abdul Fattah Salama wallahi ni an y'an bolo kɔrɔta ɲininkaliw la n'a y'an lajɛ farafin ni arabu a b'a fɔ yabu nin n den farafinkɛ a b'a fɔ n den e ko cogo di parce que ninnu hami tɛ ninnu na koyi wallahi a b'a fɔ tan dɛ a b'a bolo ɲɛsin arabu ninnu na a b'a fɔ ninnu hami tɛ ninnu na koyi a b'a fɔ an bɛɛ sigilen ɲɛna ko nin diinɛ in an ɲɛ bɛ farafin ninnu na ninnu de bɛna nin diinɛ in de fa dunan laban na an bolo yan wallahi billahi a bɛ nin kuma fɔ ɲɛna kɔni an ne ko tɛ a bɛ nin kuma fɔ a b'a fɔ wallahi ninnu de bɛna diinɛ in de fa yan
nunu be la dina de parce que hami be nununa u ma kalande mais nu kalana nunu be ala ka dineta har ni arabu be bana nunu be muruta kan kele ya be ni kuma fanya ko de ko so arsalnaka linnasi rasula ni ci adama dembe de ma o ye kuma bare de wa kafa billahi shahidan ala wasara serela ka fuye ci dende ni ala kera mo min ka ci sere ki ye ci de ama bawa mo min dona la ye hera soro ima do ala ko ne ci de ne sere de ne a chawo ma ko aka tuka ko ima tuka ko kungo min bala o yika kungo de ele bo kungo ta ايوه non aya flanay aya folo kafo in tusibuhum hasanat sayyi'atun yaqulu hadhihi min 'indik ani wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min 'indika ودي اللاتجي آية فلنا ما أصابك من حسنة فبسبب الله الله يرك حين سبب الله يسر كنجوم يسر فنا يرك سبب الله يسر أي سبب الله تلاف لا هي مفلو ويقدر ده ويالك على اللاتجي بلربا من بي نيارا ما دين تبا كنو ودي فلو فلوي لاتجي adamaden dakan ni latige te kelen ye dakan ye adamaden tɛ se ka bɔ min kɔnɔ de i ye farafin ye i ye farafin de i ye cɛ ye i ye cɛ de i ye maliyɛn ye i ye maliyɛn de i ye tubabu ye i ye tubabu de o ye dakan de o bɛ yen latige bɛ yen ala ye fɛn minnu tigɛ sariya minnu tigɛ k'o d'a ma a ye nin kɛ a ye nin to yen o de ye latige doyi a bamanankan yɛrɛ ye dakan de an b'a fɔ ko min ye latigi ye a bamanankan yɛrɛ ye dakan de o ye latigi de o ye latigi de ala ye ala bato de kɛ sariya ye an kunna ko an ka ala bato o ye a latigi de o tɛ dakan ye dɛ dakan adamaden tɛ se ka bɔ o kɔnɔ adamaden tɛ se ka bɔ dakan kɔnɔ ni ala y'i da min kama i b'o i tɛ se ka bɔ o kɔnɔ hali latigi ye ala b'o de fɛ mais adamaden ala bɛ latigi fɛ k'i k'a kɛ mais i bɛ se ka ban i t'a kɛ suwa bɛ adamaden bolo fɛn min na o de ye latigi ye suwa t'i bolo min na o ye dakan ye i y'a faamuya i y'a faamuya voilà aleykum salaam latige dɔw bɛ fɛn caman wuli dɔw bɛ fɛn caman wuli adamaden dɔw ye ala ka sufɛ biɲɛ don n'a bɛ taama a bɛ fɛn caman de yɛlɛmɛ mais a tɛ dakan wuli dɛ a tɛ dakan de wuli ala y'i da min kama foyi tɛ se k'o wuli ka bɔ yen a man di ala ye i ka kɛ kafiri ye mais dakan kɛr'o de ye a tɛ se ka changer i kɛra kafiri ye a tɛ se ka changer a ka di ala ye i ka kɛ silamɛ ye o ye latigɛ de ala y'a o de latigɛ nka an ka kɛ silamɛ ye mais mɔgɔ 100 bɛ yen silamɛ tɛ a man di ala ye mais adamadenw y'a kɛ adamaden suwa bɛ min na o ye latigɛ de i suwa tɛ min na o de ye dakan ye mais duwawu bɛ fɛn caman wuli duwawu bɛ fɛn caman wuli ɲɛ bɛ fɛn caman wuli ala kira ko ni fɛn bɛ yen min bɛ se ka ala ka dakan wuli k'o ye ɲɛ de o ye dakan de fɛn tɛ se k'o wuli mais ɲɛ bɛ se ka bana bila mɔgɔ la da bɛ se ka bana bila mɔgɔ la kuma mɔgɔw ka kumi kan cogo dɔ la a bɛ se ka bana bila la duwawu bɛ se ka balawu ta ka bɔ i kunna o de kosɔn ala b'a yamaruya a b'a fɔ du'uni astajib lakum a ye n wele n b'aw jaabi ayiwa. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. ni aya mbe kuma koni mo min tukurala kira ko i tukurala le ko ni ala kira batu doro i ala de batu ante ala do ni ala kira kasirate anya ala do ala kira de ala irana antumba do ko ala be me ala be ninde fe ateninde fe antun todo tuna ramadan be bado ko ala be me ala mako ayanda munde kama amako jumande bana antun todo nabi yumo de bena noy ko ala ko ankani ndeke ninde kanyauma ay nin toye ni manyauma wode ko sa ko manyu ta'ir rasula ni mo min tugura ciden ko faqad ata Allah atigi tugura le ko wa man tawalla ni mo min mason ka tugi ko muhammadu fama arsalnaka alaihim hafiza nami ci ka fi kan ko losi koy la ne ci kana kuma de funyana o tuguro ko ma tugi ko tiga ko ngoy ni jalakili façon mi e jalakili min bala kere ka favorila abiyere ka favorila mun kusubi ibiyere faga nun no fe ne kuma kam mi fiyina yala sai wala sara abana e ka ko dayen kani yere ke komi awa e ka responsabilité be de ka ni mo matubila hara mbeti mina nay ko non eto e ka jorotoy wa yaquluna ta'a mogo caman de be munu ba fala kira ina an sona be tugiko fa idha barazu min indik menu bori fe bayata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul mogo caman de be munu be sini fen wore u be beta nyogon soro sokono ni fen wore yemi fonote bayata min albayti aw min albaytuta arabukan bayata koroye sode bait ube baytuta siyoro baytuta e siyoro de mo chamane bana la kala fa ba fa an sona yemi fa an sona mais nu bora doro barazu ni bora doro ube ta nyo soro sodo kono ku ka decision ta ube beta sini miria wore غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون وبمن دوغو إلا على كم باب سبع وترى رنيوم منوكي كما منوفورا على باب سبع فأعرض عنهم توي كذا ولو نوفي وتوكل على الله يكي جيدا علىك نوي على يري أنا ما دمي يجيدا علىك يجيدا فين بدك فويت سيلا وكفى بالله وكيلا ako ala wasara jigida yorola adama denki jigida la obi wasa ni sembelembe ala la foyti seyla foyti seyla anti sega sembe ala la de
anti sere amba fo andala me anti sew sino nan sembere ala la wallahi foi tisana foi ala kira tabuk ga kele ala kira bora marina ni tabuk beda ani tabuk beta kilo keme marina ni tabuk ye kilo keme wolo wala ni kilo tande sisa ala kira bora ala kira ma sehari tabuki asoro romain de tumbe military bare nanay armée bare nana kubena ala kira silatu ala kira ni mogo wabi sabare bora mogo min be beta mogo wa keme flani wa bi duru adamaden tumbe armée militaire la wiyame ko ala kira bena ubola re ala kira musore kelema ke tabuk kelema ke ala kira ko ala indemeni fenduru adode nusirtu birru'b ala indemeni siranya masirata shahrin kalo tamambe ni mogo mogo nyogon ci niyame ko ni ngamina on sere beni no fe nti soroye ibetade ala we kala kray o yala ka demede o kalo kelen tama be ala kira ni mogo mi nyogon ci niyame ko ala kira yalla ka so sanfe ko abeni no fe kelela ati soroye ibeta sino mogo munun tara kelela mogo wabi sabare bora marina kata utara munun kumbe woye mogo 250,000 soldats taro de kumbe mogo ba keme fulani mogo ba biduru adamade me obera domina wa mogo sisore abe tara wodi ko sa ko wa tawakkal ala allah wa kafa billahi wakil jigida neka ne wasara koy ala yo fo بدري كلا إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ألا ينفو ملائكة ورنيالا نفر لين دي باوكا كوي ملائكة ألا كون نير فر لين باوكا كلاين كونونا مؤمنون بكلا مؤمنون أيو باسغي ne ala mesran do kafiru be dusukuna sisa o be boli farnyani siranya o be jonde bolo atala de bolo nala yisra adama den itse ka farnyala abada ite farnyati la abada afala yatadabbaruna alquran qur'ana min bu bolo isgi utita sala wa utakala arabu kando ulu arabu yu bar ube arabu kamme ukakala kata sala ala ko walau kana min indi ghayri allah ni qur'ana intumbora fen wore bolo ni alate la wajadu fihi ikhtilafan kaseeran utumbe kuma do soroya kuma do be ni yoro na obososo kuma do be ni yoro na obososo me qur'ana kono te ibe qur'ana be kalan kaba ite kuma kan kelen soro min be kuma kan kelen wuli o te qur'ana ko niya me ko ala kira ko ala ko qur'ana kono ko wama kana allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun wama lahum alla yu'adhibahum allah dobe ni aya nunde faranyo ko ala ko aten njangata o ko fa ko ma lahum alla yu'adhibahum allah ko ni kuma fulade furada akon taw jangata ko fa ko mun ko son taw jangata ala ye min fo qur'ana ko na jelendo ma kana allah liyu'adhibahum wa anta fihim ala kon tu jangata bada kasori be makandu ko no meni bora makandu ko dongo mbu jangata de ala kira bora makandu ko no sankere sanflana na ala ye quraishi mo nyerman be sama kanu bila badri demiso na natloge kenu o bena badri do bina uni jo muso de nana jo muso ani usulanda gaw ani nyogome chama kambeta e ambeta foire de ki musobe donkili ki ka donke be donkili ki ka donke kasara mo ko bela dugu ko nana ni nu ya fo mo ina mo mi ni ko itata ubeta usulanda ga fa usulanda kana sigi kerefe
ku yɛrɛ wusu i ye muso de ye to fara muso kɛrɛfɛ kana taa dɛ e ye muso de ye fara musow kan yan mɛ u tun t'a dɔn k'u bɛ taa kasi u y'a miiri k'u bɛ taa yɛlɛ dɛ u taara ye mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 10 ni kɔ u ni mɔgɔ 1000 ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ma diya u ye dɛ a kɛra kasi de ye kasi o de kosɔn uhudi don Hamza salen Hindi ye Hamza kɔnɔ fara dɛ Hamza ala kira fancini k'a kɔnɔ fara a ye farafinkɛ dɔ de nɛgɛ n'o ye Wahasi ye a ko Wahasi n'i ye Hamza faga i bɛ kɛ hɔrɔn ye bi i tɛ kɛ jɔn ye tugun Hamza ye Wahasi ye Hamza faga den juguya faga de la o ka i molomolo mɔgɔ nɔfɛ dɔrɔn jama kɔnɔna na n'a bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa jɔ a kɔfɛ n'a bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa jɔ a kɔfɛ fo n ka occasion sɔrɔ k'a gosi kunkolo la siɲɛ kelen ka sa o ye den juguya o tɛ kɛlɛ faga cogo ye o cɛfarin tɔ kɛ kɛlɛ kɔnɔ a sara yɔrɔ min na dɔrɔn Hindi nana kɔnɔ fara ka biɲɛ bɔ a bɛ biɲɛ ɲimi wallahi billahi hasidiya parce que Hindi cɛ sara a balima 2 bɛɛ sara uhudi kɛlɛ don k'u sama n'u senw ye ka t'u fili dingɛ kɔnɔ alakira taara jɔ ka alakira b'a fɔ yen laqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan ala ye min fɔ an ɲɛna an y'o sɔrɔ tiɲɛ ya de koyi ala ko wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum tuma min an bɛ lahidu ta ye aw ye ko fɛn 2 kelen kɔni a b'o sɔrɔ yan o a ka gaɲɛ ou bien aw ka sa ka taa alijɛnɛ kɔnɔ mais silamɛw hakili tun bɛ min na an ka gaɲɛ dɔrɔn ala ye gaɲɛ d'u ma ye u ye mɔgɔ 70 de faga ka mɔgɔ 70 bolo siri u kɔ ala kira yɛrɛ denmuso cɛ b'a la Abil As ba ani Khadija bɛ fa kelen ba kelen de a ba ni Khadija bɛ fa kelen ba kelen ani Hala donc ala faralen bɛ mɔgɔ min kan kana hari sika foyi la i kana sika foyi la ala yɛrɛ de b'i ko a b'i dɛmɛ i tɛ to kɔfɛ abada o de kosɔn a ko afala yatadabbaruna al-Qur'an u tɛ kuranna jateminɛ kɛ kuranna la bi tubabu de bɛ jateminɛ kɛ kuranna la ka tɛmɛ hari silamɛw kan u bɛ kuranna fɛn bɛɛ kan k'a bɛ jate bi kuranna fɛn bɛɛ qala joli de bɛ kuranna kɔnɔ jaa joli de bɛ kuranna kɔnɔ qatala joli de bɛ kuranna kɔnɔ yawmu joli de bɛ kuranna kɔnɔ leila joli de bɛ kuranna kɔnɔ yawmu min bɛ kuranna kɔnɔ don nin ye don de ye don 360 de bɛ kuranna kɔnɔ su 360 de bɛ kuranna kɔnɔ san su bɛɛ de bɛ kuranna kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ nin jate kɛ silamɛw tɛ koyi u bɛ kabakoya de kuranna fɛn bɛɛ bɛ tila fɛn 3 kan mun na a fɛn bɛɛ bɛ tila fɛn 3 de kan mun kosɔn o bɛ kɛ a ko walaw kana min indi ghayrillah la wajadu fihi ikhtilafan kaseera ni kuranna tun bɔra yɔrɔ wɛrɛ ni ala ka yɔrɔ tɛ an tun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ caman sɔrɔ a kɔnɔ kitabu si tɛ dunna kɔnɔ n'an tɛ erreur ye kitabu min kɔnɔ fo kuranna dɔrɔn i tɛ erreur si ye kuranna kɔnɔ wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf ni ko nana u fɛ yen ko min ye sécurité ye ou bien siranya kuma ye adaa'u bi u n'a bɛ cɛri u bɛ taa fɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen nin de kɛra dɛ nin de kɛra dɛ kɛlɛ minnu bɛ kɛ kungo kɔnɔ yɔrɔ la kibaruya jugu minnu bɛ na i b'a ye munafikiw bɛ wuli ka yala n'a ye Banina dugu kɔnɔna na o ye karisa faga koyi karisa fana tɔɔrɔ la karisa kɛra tan dɛ ala ko nin man ɲi koyi ni ko nana sécurité kuma nana armée kuma nana a man ka bila Facebook sanfɛ o karime ka sɛkɛrɛ bɛ bila Facebook sanfɛ duna bɛ ɲɛ b'a la i ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la fanga b'a la ka tɛmɛ i kan a bɛ ko dɔn ka tɛmɛ i kan ni i yɛrɛ bɛ yira la a bɛ yiri la dɛ a b'a dɔn a b'i minɛ nin ye lɔgɔma kelen de n b'a dun sisan adamaden bɛ siran min ye
femi ndatune do na tay abe sronde fengo fe na datune do mota atado femi bakono ate sewma da men na e fengo fe kenema abo jatemine akanga tiacho men walaw radduhu ila ar-rasul ni kuma na nutumbe segini kuma nune kata fala kira kelenyana wa ila ulil amri minhum ani kuntigi munum bula nu bita kuma info yana anya ni mede eske ni eche atanya yini ka furu yana ala ko yastanbitunahu alladhina yastanbitunahu la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum mo munum be ko korodon kuma kam be fo ambe mun de tani kuma kay ni kuma ka koro juma de bala nafa juma de bala inconvénient juma de bala mo munum boro ni kuma foru yana doro ulu tumbo bara utumba fo mo yana ka fo ay ni kuma to ni korote ni koro ni de amisale ala kiraye akalila muso ka ko kalo kele ntero muso sika sokono ala kira kala kalo kele netero muso sika sokono oye ilawude للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم على كلا دلو كوكي كإلاوك ككلي تلبس بكلو أكو كلو كلا انتلو مسوسك سكونو umaru nana misiri kono doro mogoro tara fo umaru yana ko umaru ala kira ya muso bila koy umaru de muso dun be ala kira ko ni yo fo de muso tigi nyina hakilite wuli hakili wulila abora misiri kono katala kira kasola kanyini ko aya fo ala kira na komba fe kana nana anana ala kira ya nyini ga ala kira ya bismillah ko ala kira atallaqta nisaak hi muso bila de akom muso bila akom bi sekata kuma info mo yana ko mi muso bila ba ko ta fo mo yana ne ma muso bila koy aya jigino de ka pour ka be kuma fofo ate ite femi asulu de bita fo ka chejugu ya mo bolo ala kere nabi nyuma de ala aya o jigi muso munum bi bolo itse ko bila o aya o be itse ko yeleme itse ko bila itse ko yeleme aya min naka fo in tatuba ila allah faqad saqat qulubukuma aya min naka fo asa rabbukum in talaqakunna yubdilahu azwajan khayran minkunna wayate barake naw ya lakira toro akachala fi ala benani muso wore kadama min kafsa noy ala ye muso munundi ala kira mo ulde kawsa ni muso be na ni olu bora la kaso ala kira kaso kona na kanani muso wore ku fana muso nyuma we uko nunu ye muso nyuma unde nunu fana na ko ye muso nyuma unde folo an ko muso nyuma unte esigala ka kuma kame menewo temene ra kuma kande mene kuma kayin kera umaru hakili wulila tara la kira jini galika la kira ko ne ma muso blada akombe sika kuma info mo yana akota fo mo yana ke ala ye aya njigi ko idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi ni kuna na siran ko ni sécurité ko na duro uba cari yero bela jela walaw radduhu ila ar-rasul nu tumbeta ala kira refe ka kuma kayin la sama wa ila ulil amri minhum ani mo mun be ko kalama la alimahu alladhina yastanbituna minhum munum bisaka ko fese ulutum bisaka doni sorala doni mimbena kanambe nafa walaula fadlullahi alaykum wa rahmatu nalaka hine fasamanchana ka hinete lattaba'tum ash-shaytana illa qalila mo chaman tumbe tuku setane ko ambe tumbe tuku setane ko fo mo dama ni conseil de na be fadama de nyana ika sokonana fengo fe na bora ni bise ka faga sokonana faga esana ikana dukene na le bala wulay dogoni na musoni jogonche iko kana musoni jogonche iba ni fani jogonche iba ifakoro bana musoni jogonche iba do ka foni taru sigi sokonana mo te wakala kuma imbe ba kana to akabo kana made tasigi ku ika kuma ifo ka bapeu aba kuma inkafara akaba jogonche ko kuma kasaba ibo fo do nyana
fa kasa abi kuma do fiyena nteni nketugu fa kasa atake mais ni kuma bora furu ñogo fulani ñogo ci kana kelema c'est fini hein juru tigara de mo do bena muso fe ce mañi de koy ce temboy na may koy mo do bena muso ce fe muso inte foye ko jogo munu bala ta kalama koy ku be tasuma ka kado dro kado ni conseil de kadama ala kitabu imbe conseil de kambila sira anganga bolo cogo mina ñinama yakono bonya kono karama kono lakal la ñini ode abode fanyana wati bela jelen faqatil fi sabilillah la tukallaf illa nafsak mamudu keleke harni keledo kana fo mo sina ko katino fe wa harridil mu'minin sira bila mumunu koroni mo gomba fe keleke mbeta de taharidi e ka mo nyamariya ka soro ma fu dade la ibe nyoko mo nyamariya ka soro ma fa na ke atigire bado ka fa ala kire re ko ni wulile atawun to ya koy la kala kala ta keleke ka to ya koy asallahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru akacha ala fe kafiru ka kele jugui ala be dansigala wallahu ashaddu ba'san ala de ka kele jugu ka bolulu tay ala ka kele jugu min be ala bolo kele mina jugu min be ala bolo kele den jugu munun be ala bolo o ñogonte kafiru bolo koy ñogonte kafiru bolo wa ashaddu tankila ala de ka jugu ala de ka tankilu ka jugu noye aka jangata tankilu ye kadamadenw sen siri sanfɛ de k'i kunkolo bila duguma o de ye nakilu arabukana n'o ye mɔgɔ min na ko nakilu u bɛ t'i senw de siri ka i sama ni juru ye i kunkolo bɛ duguma i senw bɛ sanfɛ o de ye tankili ayiwa من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا أكو من يشفع شفاعة حسنة يكون له نصيب منها يمغو من يدليل كي مغو يدليل نيوما كسولنا دونا كي مغو شفاعة hera ñinini adamaden doy o de shafaay ala kala ko isfa'u tujaru aye solna donaw ke moy ala ba usara wajibi tay be min deli atiki ka ko beke wajibi toy ibe mo deli ala kala e mo delu maso barira tunye jonde ateri yala kira muson chini no ya Aisha barada nana dono la Aisha fe ko Aisha nega mo ko ni nana ni wori ye santan kono ubenke horoin bena barada bena sisa be wori sara don doni Aisha ko ta funyana wori nu ba fe sisa ne be se ka dima ibe ko horoin men ni te i kere horo i ka balimaya be dere bolo de i ka balima te to bolo to de fo tini u ñogon ce u taro kono na ante so parce que o balimaya sababu de chien sababu do de we i bi se ka do adamade ka chien la no o sababu
ala kira nale Aisha ye kuma fo ala kira tara misiri kono ka mogo fara ɲɔgɔn kan ko mun koso mogo be sarti do ke min tɛ ala ka kitabu kono ne adamaden ni ye sarti min kɛ n'a tɛ ala ka kitabu kono har n'a kɛra sarti kɛmɛ de furo koyi alwala'u liman a'taqa balimaya jɔnya balimaya bɛ mɔgɔ bolo mɔgɔ min ye jɔn kan hɔrɔnya a b'o de bolo Aisha ye Barira kan hɔrɔnya a cɛ bɛ o ye jɔn ye a bɛ Barira fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ fo Ala kɛra b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna an ɲɛ tɛ Barira n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na cogo min na a bɛ taama kɔfɛ fo a bɛ kasi a nana Ala kɛra fɛ ko ale b'a fɛ ale tɛ to jɔn bolo koyi ale cɛ ye jɔn de ale tɛ to a bolo Ala kɛra y'a wele ko i tɛ to cɛ bolo wa a ko Ala kɛra i ye ɲamariya de wa i bɛ n deli de a ko ne b'i deli de a ko n t'a fɛ o kɔrɔ ye a ma sɔn o kɔrɔ ye Ala kɛra bɛ mɔgɔ deli o tɛ sɔn mais ni mɔgɔ min ye delili kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ dɔ nana misiri kɔnɔ sisan an bɛɛ y'a ye k'a fɔ vraiment nin ye mɔgɔ ɲɛnama de koyi an ka delili kɛ mɔgɔ dɔ ka wuli ka deli kɛ a ye an ka dɛmɛ dɛ Ala ko shafa'a hasana dɔ ye yakun lahu nasibu minha a bɛ do sɔrɔ a la lahara a bɛ barajiba de sɔrɔ lahara wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan ni mɔgɔ min ye intervention jugu fana kɛ ka intervention jugu kɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu bɛ adamadenw dɛmɛ kojugu kɛliw la bɛɛ b'a kalama kojugu caman de bɛ a taamabagaw bɛ yen dugu kɔnɔ yan minnu b'a baara kɛ a kɛra mɔgɔ minnu bɛ muso ɲini mɔgɔ ye jɛnɛya sira fɛ o mɔgɔ minnu bɛ riba wari ɲini mɔgɔ ye o n'i b'a fɛ ka wari sɔrɔ n'an ka taa karisa fɛ mais n'a y'i ka wari sɔrɔ i bɛ nin de di ne ma ni mɔgɔ min b'o ye intervention kɛ Ala ko yakun lahu kiflu minha ko bɛ kɛ kungo dɔ bɛ kɛ a tigi fana ye lahara wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita a ka dɔn ko Ala bɛ fɛn bɛɛ jate minɛ a bɛ fɛn bɛɛ jate minɛ Ala tɛ mɔgɔ si tɔɔrɔ n'i ye ɲuman kɛ ɲuman in sara ye min ye a b'a jate minɛ ka fara a kan n'i ye juguman kɛ juguman sara ye min ye a b'a jate minɛ ka fara a kan o ye kuma de k'a fɔ an ɲɛna ko n'an bɛ soldat donni kɛ an ka kɛ sira ɲuman kan dɛ an ka kɛ sira ɲuman de kan dɛ an kana an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲumanw ye an bɛ deliliw kɛ kojugu la kojugu an kana o kɛ n'i b'a fɛ ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye i bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye baara ɲumanw de kɔnɔ i tɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye baara jugu kan mɔgɔ min bɛ baara jugu kɛ i ka far'u kan k'olu dɛmɛ kan'o kɛ filanan ko wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha n'u y'u fo ni foli fɔsɔn ye i ka foli in jaabi ni sira ye min ka fisa ni a ta ye aw rudduha ou bien i ka foli in ɲɔgɔn segin mɔgɔ caman bɛ nin lajɛ ko ye assalamu alaikum o tɛ dɛ assalamu alaikum b'a la mais Ala ko bi tahiyyatin foli façon bɛɛ har ni ko adamaden ye an'im sabahan ani sɔgɔma a bɛɛ de ye foli ye foli de ni mɔgɔ y'i fo i b'a ka foli segin a ma ou bien i bɛ dɔ fara awa i ni sɔgɔma awa i fana ni sɔgɔma kɔni foyi t'i la i ye dɔ fara kan parce que foli ye juru de n'a bɛ adamadenw dusukun don ɲɔgɔn na adamadenw kanu de bɛ sɔrɔ foli kɔnɔ ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kungo kɔnɔ i t'a dɔn a t'i dɔn a tɛmɛna ɲɔgɔn dɔrɔn ko ni cɛ salamu alaikum o y'i ka siran bannen ye pewu o de kosɔn Ala ye a kɛ ni mɔgɔ y'i fo a ka foli segin a ma dɛ ni sira ye min ka fisa n'a y'a fɔ sira min ye ou bien i ka a segin a cogo la inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiban Ala bɛ fɛn bɛɛ jate minɛ a bɛ fɛn bɛɛ de jate minɛ adamaden k'a fɔ assalamu alaikum o tɛ foli ye o ye foli ni duwawu de foli ni duwawu sinon arabu tun tɛ nin kuma fɔ arabu tun b'a fɔ an'im sabahan i ka sɔgɔma ka kɛ sɔgɔma ɲuman ye i ka wula fɛ ka kɛ wula fɛ ɲuman ye o tun b'o de fɔ ɲɔgɔn na an'im masaan o tun b'o de fɔ ɲɔgɔn na
kafo assalamu alaikum o islam kande arabu kande de islamu ka kando abe komi ni bafo qad sami'a Allah liman hamda arabu kande koy salikando salikande be ulu te changer ka ke arabu kan iya mi ala kira la cogo min ba fo cogo de la itse ka sami'a Allah liman hamida ka changer ka ke fen wore rabbana walakal hamdu ka changer ka ke fen wore Allahu akbar ka changer no tsaka ni aka dure ka salbe ce koro ulu ye ta'biratu salat sali rek kuma de nuye islamiya salam alaikum fana islamiya ka kande ni mankan be bane ala nana déclarer ko ne de ala ko da batu fente ni te o de déclaration ye ni kuma ko Allah la ilaha illa huwa ala batu fente ni ala te la yajma'annakum ila yawm al-qiyamah bena ube farañogonka al-qiyamah do la bam be farañogonka al-qiyamah keneka mo mi ñemo ñumay mo mi ñemo juguye ababe farañogonka kembe jineni adama kamele kewke ka belamini tayo la takhfa minkum khafiya mo seka do wala la orola beba miri ko ala ni nekele be kuma iba miru ko ne ni ala be kuma sisa ka sura ni bele be kuma abe benyinka ikabarala bebe ambe mo beta a don tle sinogo salifana ko fe sinogo min beke arjene mo beto ko ka sore kono kiribe tige domina o don tle sinogo o qeylula beke aljine mo be to ke tas ka sokono janama mo barata fana beta ko ka sode kono o kore wakati si anga mira hakila ko 6 heures de temps o ko be banay fembe be ba bebi tayorodo imma ila aljannati wa imma ila sa'ir wa man asdaqu la rayba fihi sikatala mbaw faranyon ka la harala sikatala ومن أصدق من الله حديثا موجما نك كما يشين كتما على كما كان بو سيتي ميغا كما يشين كتما على كما كان على de koko ne de alay batu fente ni ne alate o de chien akombena ube faranyon ka ali kiyama do bu ye chien de sikabala wa sikata mo site mo min ka baro chien bala katema ala ka baro nala yi mi fara madenya o de chien abambe faranyon ka kelen na saraye abafu laqad ji'tumuna furada aw kelen nana wa taraktum ma khawalnakum wara'a dhuhurikum nyemin dawma awtumbe fama yamina ayo to kofe aya be to kofe bebejo be malo yele jolembe sega jabili ke na ye mo mi nyini ga karsa yeninke wallahi nyake ahina na mo mi na o yaka hinede aba fo ntum bisa ki lebu nyana ma yakono ni suturay aba bi suturaya ibita aljana kono he o panka murti teba o ye kislende kapape zuhziha anin nari wa udkhila aljanna ويالك كوبيدي وركوسو ني بابيو نانا بك غافي بنا يتري كونو فاما من اوتي كتابه بيمينه فيقول ها اقرأوا كتابي نو يمينك غافي ديما اكيني تري كونو ابابو مو اينا anganga aina ndebe nganga kitabu kala ani sodiale inni dhanantu anni mulaqin hisabiya nere bolo ne ka konti ñanendo nere bolo ka konti kay ko sabe ka gafe fle ka dimane tek ngini tegede wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fayaqulu ya laytani lam uta kitabiya nu ye min kitabu damana kin anuman tege aba fo hal kitabu in kana dinema walam adri ma hisabiya ne ka konti tado fe mi balal abado tambara todo voilà abado femi bala
doimba foko inni danantu anni mulaqin ne ba don ka konti akai doimba fo ma adri ma hisabiya wala ma adri ma hisabiya nta don ka konti meye utacci ay koy bebi ka konti do depuis be kaburu kono signalisation bilaw depuis be kaburu kono adamade signalisation bila ibado mbetani yoro de la kungomi mbi kunna ibado wode koso aya labay allah la ilaha illa huwa o kaka hakili nayde ala kelempede batu fente ne yalata alaka ala ya fana ye ake atoy odi alaka ala ye ni boli bi bolo dongo do ben tura kelen fagala asega fina ninke nintoy wallahi ala ti bolo koy mana fende bi bolo ala min tibila sira nyuman ka way ala yewa ajolembe ala ko tarahum yanzuruna ilayk wa hum la yubsirun inya bula ubi laje ini tara do boli juguka ubadla to min nak juli ni feun kala ni la eba miru kwa nyaade bila ala ko inya bala bi laje mi anyete fenere galodo de foita nyela jiri kurudo na kadi be jeneta katike kadabila do kono ki ka sarito binay foite boala atsega foike mo sila boli te fenge mo la koy nambara de be fenge mo la boli sono bado ko mo munu boli be mo munu faga u yere de bu faga boli tu fa bado jede be tonde be ni mo munu na boli kasila u beta kule ne ko mo kana do ngasila boli be kule mo de be ya be kule atigi be faga cogo min na a jama de be munu be mɔgɔ faga sinon ba jiri kuru jɔlen bɛ se ka mɔgɔ faga wa tɛ tiɲɛ ye jiri kuru tɛ mɔgɔ si faga a caman kɛra ala ɲɛ siranyabagaw bolo foyi ma kɛ u ye fɛn bɛɛ kɛ foyi n'u ye fɛn o fɛn kɔrɔta a b'a cogoya yɛrɛ la nin ye nkalon de ye nin bɛ tan fo mogo nana famiya ka fo ala be min fo qur'ana kono tarahum yanzuruna ilayk wa hum la yubsirun inya bolo bi lajade o tayeleke koy alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adanu yasma'una biha ala be nyini galike eske seum bu bolo nube tamawa bolo bu bolo nube mo gosiwa nyebula nube filelike wa tlobula nube menike wa ayeni be nyini galika na boli tigu yere jole ubado ko ni betula pourquoi abu boto mden foy matlonge ke nanye fo setane aya labay min fo kuma kambe ko fe ay min fo de tien koy allah la ilaha illa hu ala de masail batu fente fale kere la yajma annakum ila yawm alqiyamah ay lamul qasamu de flene arabu kana lamul qasam wallahi baw fara ñogonga o de flene lamul qasam kana ni nunu tawkidi la yajma'annakum nunu tawkid arabu kana o koray kumay ñecide ba ko lo gele yawe koy bekkali ni alay ka fo baw fara ñogonga ila yawmil qiyamah alikema do la rayba fi shikatala ومن أصدق من الله حديثا مغو جمande ka baro e tiyen katemala taga o si ka baro te tiyen katemala taga ala kambe sawaba mo ala ka don reirana abe se ka ke bide anga do labay ambe ya fadeli ñoko mbolo ne ko ni ya fara be bolo ani munu ñake salasi nu tanyana anga do ku be ala ka hinula ala ko kaburu noro ala ko kasegen danke ñena ma ya segen amunu be ambe bara fitini munu ke ya rabbi ala ka baran nu minawñe ala ka sanwore ta fana irana anye bara munu ke sungolo kono ka damina sunni a itikafu ni a saluna saragawla ala ka be minanye anga ya fa ñoko mbolo anye kuma munu fo minye tien o bora la fe minye ngalo e nede ya fo foti kera yororo o e neka foti de tien sorla yoro mina o ala de tay ambe ala de li ala ka sanwore ta irana
na yarana ya rabbi akayrana kasuran be kenya kono ambe kenya kono ambe basiki kono ala kan ga jamana deme ala kan ga jamana kisi ala kan ga jamana kisi abe kaya fambolo ni afara be bolo nala ya keni kalo maju fana sini nala sona be nyawa sore ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum salam ha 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 we dakay mais latige ala be munu latige dama denka nin ken nin toy wode latige wode qadari daka yele tugo tola daka ndo be se ka ke ela daka yin ala ye minke ni adamadin se ka soso wode daka ala ye min ni adamadin be se ka soso we latige aya famine ne jola dro do be se ga elema da ma ate daka elema de abellat teleme garjige ka gar wala yele ma tugo tara parce que ala mo sebe ka fa kadi alay ala yo sebe matière yere de la ni matière betanda ni matière betanda odi sebeni odi ilmul azali wo yeddakan millatige ina len kofe ala ye doni mi sigi kuna ninke kana ninke odi latige ha way ako fembe dakande aya folo ko fembe dakai fo aramaden ko bili kuna mogo kana fembo dakan kuna kabla mogo do kuna koni karsa de ni genala ikanoke namboro la sorori min bambolo anyere bolo soro femunu ban soro an kaso konana abe sababu ye aw yere de ya famiya abe sababu annas asabelen be ka babe na wo me abe na ni sababu do de wo abe na ni sababu do de wo sababu ye yere de ala be balamini ni fen chaman nyogon ya'fu an kasir ala be fen chaman boli o ye ala ka fasamanci kasura tungangi itu manga soro de mais ala ya ako ma asabaka min hasanati fa min allah o ye ala ka yoro ala ko nebo kiye sababu sino nintuma hinela ko ino bali itumbo so o fana juguma soro ya famiya donc dakan ni latige tegele dakan ko ni adamaden se ko te mina o de dakai latige adamaden bi se ka minke na make uba kanka minto e na yake o e dakan garjige fendo de garjige sebeden be ramaden kuno garjige shi bana ulu sebeden be ramaden kuno akake nyumai akana ke nyumai garjige ka ke nyumai akana ke nyumai o de yere de boslata yere de baslata sinon garjige koni kolosita a changé foi ta changé kanyini nyumana kanyini jugumana kata parce que an be min laje ala be kuma min ka o ye lahara de an be kuma min ka o ye dunay o de ko santi se ka nyoko fami ko ala be kuma lahara de ka iye nin ke bara nyuma lahara kan kan ni sara soro iye min ke bara jugu lahara kan kan ni sara soro ala be kuma de ka na an be kuma an be miriya nyenama ye de la o de ko sa a kuma be nyagabi mo ko bolo ta fami ala ye garjege di adamade mi ma ayibla aye sira de kene bare bili bolo o garjege bi se ka ke garjege nyumai iba asoro kananai basgi kono foitila ibe balo ibe sutura kasa katoy ibi se ka natata katire bila bara warela aywa wala donc ni en natata ni komi ni soro nata kono na jonya kiye wala akabode aha mais ni nala ye adamade mi sona kato ala ko
aba tani ni nyini doni keme fula keme saba bu fara nyoga lahara jonyo o haklina dima ala de adima wala ore ko sa koma asabaka min hasan fa min Allah yenyu moya mi suru kana mi ku yere ka ciado de ne bis ninne tum bodu ko fe tum be ke ciani kala de o yoro la yoro do be fana ala yi toy bi ire ciani yoro ha qaruna wode qaruna ye fe ala ye fembe ke qaruna me anana murti amurti la ko la wana chokodi wala la kida so barakallahu fikum